An filɛbaw ani an lamɛnbaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni sɔgɔma. Bi ye tarata ye juillet kalo tile 16 san 2024 Ashura. Ale bateau bɛ kɛ su in na k'a dugu jɛ sini na. Nka magandaw ta ye bi ye olu y'u ka bateau kɛ su rɔ k'a dugu jɛ bi la. Kalo n'a ye cogo don. An bɛ dugawu kɛ Ashura nafa mun b'a la Ala ka hɛrɛ caman se an yɛrɛ ka jamana ma. Basigi ni lafiya min b'a kɔnɔ a dugawu don n'a sarakati bɔ n'a sun Ala k'a minɛ an bɛɛ lajɛlen ma. Ala min ye ɲinan ta yira an na Ala ka san wɛrɛ ta yira an na. Jɔn minɛ tɛ sa wa kɔrɔfuranniw de t'ale la sa. Nka anw y'an ka saga n'a sen bɛɛ dun dɛ. Saga sen kɔni t'anw fɛ n'o tɛ fɔlɔ k'anw don Segu Keba nin kun b'a sɔrɔ jakumajuru e b'o dɔn wa? Nin b'a sɔrɔ senw sirilen don jakumajuru de la. Ale de bɛ kɛ basi n'a la bi su in na. An b'o timba aw fana ka di dɛ. Bawa ka sumala cɛ nkaw kun bɛ don an mamuso ka sɛ kulukulu de kɔnɔ. An bɛ sɛ dɔ minɛ k'o k'an bisi kosɛbɛ. N ko bawa i ka dɔnɔkɔrɔba in sara dɛ. Ne y'a dɔn jakumani dɔ tun bɛ munumunu. N ko nko yɛrɛ de don. Wa n'an taara n'a ka baw fana ye ba bila kɛnɛ kan an bɛ bɛnbɛn kɛ ba dɔ la cɛ k'o daba kosɛbɛ. N'an b'o fo bɛ segin nin kɔni Moribo a y'a nin fɔ ka di denmisɛnninw. Cɛ fɔlɔ kun ka di aw tile ma ja aw ma nin si kɛ aw ma basa faga kɛ aw ma taa baga walimangoro ma k'olu kari Abdourazak Mɛnta ninnu ka so sɔmɔnɔso la. Yen kun y'anw mangoro kari yɔrɔ i b'a dɔn problème ye min ye c'est mangoro mun sinnen don ba ma. C'est à dire ni Abdourazak fa nana k'i sɔrɔ fɛn fila dɔrɔn don i bɛ jigin a b'i minɛ ou bien i b'i fili ji la. Sisolo ninnu ka so fan fɛ yen mangoro i bɛ taa sɔrɔ olu yɛrɛ ka denmisɛnninw bɛ ka fɛlɛ b'o la ka taa se fo Kaburali fanfɛla ma. Nka sɔmɔnɔso ta fɛn fila don soit n'i kɔni bɛ mangoro mɔ nɔfɛ parce que mangoro min bɛ mɔ o bɛ ɲɛsin tile de ma. N'i b'o fɛ ni mangorotigi kɔni nana fɛn fila don dɛ soit i bɛ jigin a b'i minɛ ou bien i b'i fili ji la. Ala ka hakili ɲuman d'an ma. Ashura Ala ka bateau bɛɛ lajɛlen minɛ an ye. Bi an ka kibaruyaw la belebelew bɛna tali kɛ min na o ye Ala ko sanfiɲɛ taara ni den dɔ ye ma in na den san 6 sanfiɲɛ taara n'a ye. Ko sisan maa o maa bɛ Mali kɔnɔ ni cakɛda b'i bolo i ka tɔnɔ k'i ka taa ɲɛfɔ impôt la. Cakɛda b'anw bolo nka anw tɛ ka bɛrɛ sɔrɔ dɛ. An yɛrɛ tɛ wari yɛrɛ an ɲɛna yɛrɛ. Madame la directrice présidente anw kɔni fo n'aw yɛrɛ nana nɔfɛ n tɛ fɛn t'anw bolo dɛ. Ko entreprise tigiw kɔni ko kunun k'u jɛra ni waleya in ye ko nka ko ɲɛfɔli ka k'a ko la. Jɛkulu min sigira sa ko an ka segin ka taga ordre constitutionnel la kunun parti politique welela k'u ka taa lamɛnni la olu ye da tan ka bɔ. Min ye maaw kamana gan cɛ aw ko maa 50 de b'olu kɔ. Kuma fɔlen maa 4 de wulila ka bɔ salle kɔnɔ. Tɔw ye baara kɛ a ɲɛna a na faamu. Baginda min ye faali kɛ o ye muso ye a sinamuso ye muso ye a cɛ ye muso ye. Cɛ ye sɔrasi ye min ye faali kɛ o ye sɔrasi ye a sinamuso ye sɔrasi ye. I m'a fɔ histoire de ka di wa? Ni histoire b'an bolo yan bi. Baginda sinamuso sɔrasi muso sɔrasi furukɛ sɔrasi. Bagindakaw bɛ k'u yɛrɛ ɲininka ko jɔni minɛ olu la ka na sisan sa. Parce que ni sɔrasi b'i kɛrɛfɛ i kan ka hakili kan ka se. Colonel kelen kɔni ka gunnen don ne na a bɛ to k'a ka marifa jɔsi n yɛrɛ bɛ to ka n jɔ ka dugawu k'a ye. A bolo de kana fili sa ka ne ni fɛn dɔ ɲami ɲɔgɔn na fajiri ta mɔgɔ ninnu on sont pas protégés nous dɛ. Ala dɔrɔn de bɛ fara an kan. N'an bɔr'o la
kauka ndula tila demiseni ndo nganga taka I-23 nofe kabi ama visa soro nganye kibari ya mime ko kamale ni yere de ko ni sanduru ale manga do Schengen dugu kono nana onda da ya dama ko minga mawla sa akon biya masaka visa soro bara munu fana be sena sa no ye kaseka sirabadla kabo Grand Hotel Dala kata kulukuro sirafara la président alebo bara kurumu karli kebi o bogoda ya folo be dabi o koro ko ni yengoni yem garamu taji furebi no kiwari yawi amina na munu wala bi ashura domba ina ka keni anga wulika jona anga chesru ye keba jalo aleni amara nunketa ulubia ya saka seka abla bololo anika kiwari o fasiri keba mabi saka suri maban ni ma safio kani tanafo alai wani binjeni maba ndonga na tan don sanga fode mbolo blangi so ti manyuma yae parti politique do ulu kunu kuye datanga bo ame ta kofe doni mali bisimila ya me politique la koy ni ye politique yere ta ka laje akekun ye ka fere tige ka here la se ika jamana doma nga an fe ya politique tumbe nte senga afoli la an fa ye politique ke an benga ye politique ke an koro be politique la an teru be politique la an fa be politique nga politique jume undu politique kera an fe ma folo munu fe ulu kunte nyogon konya ulu kunte nyogon juguya ulu kungo ko bela jele nga fere ni ka dabali tika ka kene ni ka filiye jamana be sega nafa soro tugumi keba nte sengente nyine de chawlemba denge no e madu konate semper fili dabo mba fi fili aterido kalata o kera Bamako ya fili ni maru konate tara kalata la nga obela abeshi maru konate fi bianga so yere be ka traverse be ka do so ni ngonje ebe sinidi la nebe adimala anyo so tla be ka tika fa politique na wati to abude na na ya anfa anga mamunu fana be no anga makoro yi ulu tabantara kalange je mara to politique ka cha keba politique dobe uba fo mako dictature ma kelenda fangaye minga dai aboke politique dobe uba fo mako démocratie u ka fola de ko beje fangado anwo benga fanga sabula besega je fanga la fansi fe o politique do fana be o ye socialisme ou ye are konnana républicain be démocratie be ntaro ko muere ko asugu be ba kono ka keni kuntlenai nga on fe ya kuntlenai yele mana ka kelem pedron ni nebe nga parti la wa fo mo ko ye socialiste an gundlena o donedo jamana donga nafa beje soro ko ye soroy do fana be an kreve kule capitaliste ulugo ko nafulo kiga nga selika joki nyeshi odema fate bate nafulo nyini ko ode ko bela jile ultra conservateur ube munu nga tanda bulo korola nga na fale o be kreve keba an yeni mbesigi anga jamana kona ya be koko ni gauche be droite be bolchevique be asuku be ngala kanafo ko election de ni ko election
an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ lisi kelen kan an b'a fɔ ko non an ka dugulamaw ye min ɲini an fɛ o de ye nin ye dɛ Bamakɔ bɛ ka mun fɔ o tɛ se ka k'anw fɛ yan n bɛ tɔgɔ fɔ kɛ yan san dɔ la ne ye MPR ni SNEDI ye stade ye lisi kelen kan a kɛra yan commune 1 na ayi tɔ a bɛɛ bɛ ɲagami anw fɛ yan o politiki o bɛ wolo mun na an ka fanga ɲini an ka taa nafaw nɔfɛ an k'o tila ni ɲɔgɔn cɛ jamana in a sɛgɛnna nin de la sisan mɔgɔw ko k'an ka bɔ o de kɔnɔ parce que wagati dɔ la a kun kɛra don sa ko ala ya anw da nka politiki mɔgɔw y'an tɔw da sa ne yɛrɛ denkɛ ye kuma dɔ fɔ kunu o yɛrɛ ye ne jatigɛ o ko ale tɛ min faamu i ka jɔyɔrɔba sɔrɔ ka tila ka na fandanw k'i yɛrɛ bila fandanya minɛn kɔnɔ k'ale tɛ se k'o faamu amara ko ten dɛ cɛ i tɛ se ka kɛ minisiri ye k'a fɔ ko fanga bɛɛ dira e ma e ka tila ka na i sigi o jamana kelen kɔnɔ ko jamana tagabolo man ɲi e ye mun de kɛ e yɛrɛ ye mun kɛ pour que a kana a tagabolo kana tiɲɛ parce que i yɛrɛ tun b'a kɔnɔ kuma lasurunya ma dɔrɔn politiki n bɛ fɛ k'a fɔ mɔgɔw ɲɛna fɛn kolon tɛ han n bɛ misali ta yɛrɛ cɛbɔ dɔ senfɛ an taara Kucala an taara foli di kerecɛnnakaw ma kerecɛn ka pasitɛri ko k'a y'an bisimila kun min na k'an b'o dɔn ko ni politiki fɛrɛ ye kɔlɔn sen dugu kɔnɔ duguden bɛɛ bɛ min a la i tɛ ɲininkali kɛ jɔnni ta don i tɛ fosi kɛ a nafa bɛ se bɛɛ ma ko ni politiki mɔgɔ tilenna sɔrɔ bɛ dakɛɲɛ bɛɛ ye bato bɛ kɛ bɛɛ fɛ bɛɛ lajɛlen b'i ka baara kɛ bɛɛ b'i ka nafa sɔrɔ jamana bɛ lafiya ko o de kama an ni kandida min taara k'a y'a bisimila sinon sanu ko tɛ foyi ko tɛ an yɛrɛ taara ye k'an du ka paroisse in kɔnɔna na fo ka taa an bɔ an ye fɛn fɛn dun ye olu de y'a san dɛ an église de y'a san dɛ donc c'est pour te dire que n'a b'a kɛbaga ɲumanw bolo a kɛcogo ɲumanw bolo a k'an ka nafa ɲɛ maa minnu ko ko an ka segin ordre constitutionnel la olu yɛrɛ ordre constitutionnel joli respecté an ka jamana kɔnɔ yan olu yɛrɛ ye fɛn jumɛnw sigi sen kan k'u y'u bato olu yɛrɛ ye mun kɛ pour que an kana bin nin dingɛ in kɔnɔ parti politigiw an ka jamana kɔnɔ u ye mun ɲɛ jamana ye ko maa b'i sinsin o kan i n'a fɔ seerubilen filɛ ka min kɛ nin ye i n'a fɔ maa caman bɛ ka miiriya ta u bɛna na jamana kɔnɔ ka na baara mun kɛ don nataw kɔnɔnaw la parce que denmisɛnninw caman bɛ kɔ kan u natɔ don Asimi kɛlen k'a fɔ ko digitalisation fɛɛrɛw b'u bolo u bɛna ka na o kɛ min bɛ ne yɛrɛ dabali ban n'i bɛ ka maa ɲɛnɛba ko la n'i b'i ka sɛbɛkɛ ko la maa ɲini maa min ye misali ye i k'o bila o k'i ka kuma lakali maaw ti maa dalakan bato maa tɛ misali ye maa bɛ yen n'a ko cu bi sini a b'a fɔ cɛ a bɛ t'i yɛrɛ sɔrɔ gouvernement kɔnɔ maa bɛ yen a b'a yɛrɛ kelen ka nata de nɔfɛ maa minnu bɛ yen parti politique ɲɛmɔgɔya talen don ka d'u ma olu yɛrɛ b'u yɛrɛ de ta ɲini u ka sira tɛ tɔndenw na u tɛ tɔndenw ɲininka foyi la n'a y'olu k'aw ka ɲɛmɔgɔ ye a bɛ komi n'i taara i sigi kɛnɛ na ka kuma i kelen a kɛra ten de kunu minnu taara kuma mun b'u bolo hali n'u ka du tɛ ɲɔgɔn fɛ u sera ka mun yɛrɛ kɛ k'a to yen ko mɔgɔ bɛ se k'a fɔ karisa donna fanga la a ye nin kɛ a tɛ yen n bɛ dɔw ye fana ko n'a nacogo ma u b'u bila ko ɲɛfɛ mɛ u yɛrɛ b'u yɛrɛ ɲininka u bɔra min mun b'u bolo jɔn b'u kɔ ko maa 50 an taara parti 50 bonya bɛ ne ni a bɛɛ cɛ an pe adama président bi n'a bɛ kuma su ni tile n tɛna n kɔrɔkɛw tɔgɔ fɔ n kɔrɔkɛw tɔgɔ fɔ mais olu y'a faamu cogo min u ka maaw ɲini tiɲɛ yɛrɛ la u ka maaw ɲini maa minnu dalakan bɛ seli maa minnu ye misali olu ka taa kuma u tɔgɔ la keba ne fɛ ne ka jate la dɛ u ye kuma min fɔ a bɛ se ka fɔ an nana aw ka wele lamɛn nka anw fɛla ye nin ye nka ne b'u hakili lajigi dɔrɔn transition nali ni sisan cɛ mɔgɔ joli de bɛ kaso la u b'a da dɔn wa généraux joli bɛ kaso la u b'a da dɔn wa colonel joli bɛ kaso la u b'a da dɔn wa malien particulier joli bɛ kaso la u b'a da dɔn wa
ulu yɛrɛ bɛ pan min na o politiki mɔgɔ joli bɛ kaso la bi yanni olu ka mɔgɔ 11 ka minɛ u b'a da dɔn hali kunu politiki mɔgɔ dɔ ma bila ka taa kaso la daba denkɛ Yusu aw bɛ fɛ sisan parce que aw do sariya ka fanga ka wuli ka taa fɔ sisiw ɲɛna o dun depuis transition in daminɛna ne m'o ye fɔlɔ dɛ ko fanga ko a ye karisa bila procédure kɔni bɛ taa fɔ a taa yɔrɔ de la maa caman b'a fɔ ko moyen t'u bolo ka pression kɛ ni nin tɛ ko mun yɛrɛ ko ten ko ni ninnu ma bila k'olu da tɛna don a la juge min fana bɛ ka baara kɛ sisan ça veut dire que sisan olu jɔnna o la o k'a sɔrɔ partout suspendé nin parti kelen ninnu u taara cour la jɔnni o sera dugu kɔrɔ o juge kelenw dɛ olu de fana bɛ ka nin baara in ɲɔgɔnna nin baara ninnu kɛ walahi ni Mali juge y'u jɔ u jɔyɔrɔ ka ko kɛ tiɲɛ kan jamana in bɛ tilen ni kiiriw kɛra o kɛcogo la maa b'a da don a la i n'a fɔ a bɛ ka kɛ cogo min bi an bɛ ka sira min ɲini a bɛ sɔrɔ c'est comme sisan Ben le cerveau Abdelkader Maïga Bouba Karamɔgɔ ninnu a n'a tɔ minnu bɛ kaso la olu fana ka mɔgɔ ka wuli k'a fɔ oui bon n'olu fana ma bila bon an fana t'an da don a la ou bien minnu ka kiiriw filɛ ka kɛ nin ye bi olu somɔgɔw fana ka wuli k'a fɔ oui bon comme politique mɔgɔw ka mɔgɔw minɛna olu ko an fana bon an y'an fana ka mɔgɔw bila c'est que ni bɛ jamana ɲinini na n'i bɛ fɛ ka jamana ɲɛmɔgɔya ɲini i jija i yɛrɛ ka kɛ laadiri ye i ka kɛ maa tilenni i ka kɛ maaw yɛrɛ k'a dɔn k'a fɔ ni ne tun ye cɛbilen ye kunun kɛnɛ in kan ye ni cɛbilen kumana ne tɛ se ka kuma o cɛbilen ka kuma Koniba Sidibe ka kuma Modibo Sidibe ka kuma n bɛ t'u sɔrɔ so n b'u ɲininka mun de bɛ yen n kɔni bɛ se k'a fɔ n nimɔgɔmuso ɲɛna bon vraiment grand frère ninnu bɛ k'a dama tɛmɛ kuma bɛ n'u bɛɛ cɛ mais u ka maaw ɲini franchement mɔgɔ ka dana bɛ maa mun kan u yɛrɛ ni kobaw bɛ u yɛrɛ ka y'a kɛnɛ kan mɔgɔ ka dɔn k'a b'u sɛbɛ la parce que n'i ko k'i bɛ jamana fɛ kana mɔgɔ bila k'o kɛ k'i lamini aw ko sa ko aw ka mɔgɔ ɲɛnamabaw ko politique dungebaw ko olu de bɛ kaso la ne yɛrɛ terikɛ ye Bateli ye n fa don fana parce que Arasa ye n dɔgɔnin ye foyi tɛ ni Arasa cɛ don min na yɛrɛ a ka fake laban kan ne yɛrɛ jatigɛra parce que ne ye fɛn ye kiiri tigilamɔgɔ fɛ n ye n yɛrɛ ɲininka nin bɛ se ka lakali cogo di ne yɛrɛ y'a ɲini justice kun n ti bɛrɛ nin don a la sa mais n y'a lajɛ ma se k'a faamu quoi parce que quelque part ni kiiri tigɛra ni mɔgɔ kan ka labila a ka labila quoi Ala bɛ tiɲɛ de fɛ c'est pour vous dire que jamana in kɔnɔna minnu bɛ yen n'u minɛna an bɛɛ ka sɔn wagati dɔ la ko dɔw ka tile jamana yɛrɛ ka bilasira tilennen kan quoi c'est comme wagati min na INTM ka problème tun bɛ yen magistrat ye lettre kɛ kun min na o b'a dɔn parce que INTM mɔgɔw y'a sɛbɛn k'a fɔ ko u ni président de la république ye ɲɔgɔn ye tiɲɛ don wa nkalon don wa fɛn don wa mɔgɔ dalen mɔgɔ b'o dɔn mais o de y'a to magistrat ka syndicat fila ye lettre kɛ k'u ka juge ka baara kɛ sariya kan sisan c'est comme sisan an ye parti politique ye u yɛrɛ ka kuma na 58 partis politiques au Mali sur les 300 ou bien 200 combien don a ma se 300 ma fɔlɔ 200 et quelques partis n'i ye 58 yɛrɛ bɔ 200 na tɔ ye joli 150 tɛ de vous n'êtes pas la majorité aw ti majorité ye bi dɛ wa Ala de bɛ majorité nata dɔn an filɛ yɔrɔ min na nin ye bi majorité nata ye parti politique minnu yɛrɛ filɛ nin ye k'u ko k'u ka mɔgɔ ka bɔ a dɔw tora salle kɔnɔ yen caman b'a la olu ma bɔ o olu parti ɲɛmɔgɔw ma bɔ olu ye kuma bɛɛ lamɛn olu ye fɛɛrɛ sɔrɔ ka u bɛ jɛkulu in na mais u tora yen ka kuma lamɛn fɛn min bɛ ka fɔ parce que u bɛ fɛ k'a faamu an kɔni bɛ min f'u ye fanga aw ye fanga ye aw ye pouvoir exécutif ye justice o ye pouvoir judiciaire ye politique mɔgɔw bɔra k'u kumakan fɔ bɛɛ lajɛlen sigilen don ka Mali lajɛ sisan ni nin ko in kɛra cogo min transition ka affaire judiciaire tɔ bɛɛ lajɛlen bɛ minɛ o de ma parce que fɔlɔ u ye mun de kɛ u ye nɛgɛ Amadu Aya Sanogo la ka diinɛ mɔgɔw bila ka deliw ni fɛnw kɛ a nana wolo mun na u ye fɛn di cɛ ma
min ka girin a yɛrɛ ma a tɛ se min kɔrɔ ka tila k'u cɛ ka bɔ a kɔrɔ ka fanga minɛ a la diɲɛ tɛ ko kura kɛ dɛ kɔrɔlen de bɛ segin bɛ k'a kan ne hala Jibril Tamsir Ñam ko ten diɲɛ ma da bi bɛ bɔ kunun de la voilà rien ne se perd, rien ne se perd, tout se transforme. Voilà. Ama yelema yelema de. An won me min fo. An woni e fanda ndege jaw ye. Ni sharia be bola nga dongo do kanye safna kungelen juin. An woni e fanda ndege jaw no ba amina dongo do kanye kuma fo mo ko makata na nye progrès kulubali fe. An wonu be na an be kare ko na no dongo do an be blamane de dopo la. An wonu fana be ni se fosita an ye an jige jamana yi. An fana sigilen no ka jamana ɲɛmɔgɔw lajɛ nin ko in na parce que politiki tɛ se ka kɛ ko minnu b'a kɛ ko olu ka fisa ni jamanaden tɔw ye a kɛbaa ɲɛnamaw an bɛ kala sɛmɛ u la parce que u ka ca ala bɛ tiɲɛ de fɛ u ka ca maa caman bɛ yen bi minnu ye u jeniyɔrɔ fin an ka jamana in kɔnɔ politiki kunda wa n bɛ min fana fara a kan politiki mba me mɔgɔ caman da politiki mɔgɔ y'an tɔɔrɔ politiki mɔgɔ y'an kɛta an ka a kɛta a ye politiki mɔgɔw bɔ a la o ka nɔgɔn a bɛ constitution falen a b'a sɔrɔ république fɛn wɛrɛ a kana démocratique di Mali kɛ a b'a kɛ république Tayinibugu république jungle république fɛn wɛrɛ a bɛ parti politique ni fɛn ninnu les respect de quoi de martyrs la a b'olu bɔ a kɔnɔ élection ko kuma démocratie fɛn fɛn démocratique ye a b'o bɛɛ bɔ a kɔnɔ n'a y'o bɔ constitution kɔnɔ k'a dilan k'a ban tuma min a bɛ sɔrɔ k'a fɔ la ko non tɛ tant que constitution in bɛ ta politiki mɔgɔw jɔyɔrɔ bɛ a la olu de bɛ fanga ɲini olu de bɛ fanga ta olu de bɛ fanga sɔrɔ wa n tɛ sɛgɛn n tɛ ɲinɛ colonel Asimi Goyita bɛ yɔrɔ min na bi politiki jɔyɔrɔ don Jawo bɛ politiki jɔyɔrɔ la Sadio bɛ politiki jɔyɔrɔ la Wage bɛ politiki jɔyɔrɔ la je le répète bɛ politiki jɔyɔrɔ la yɔrɔ Sogɛli kɔni tɛ o ye politiki de ministre jɔyɔrɔ bɛɛ ye politiki jɔyɔrɔ donc n'an bɛ politiki la a bɛnnen don maa minnu bɛ politiki kɛ o kɔni ka wuli k'u ka hakɛw ɲini fo n'an ye sariya falen dɛ walima n'an bɛ sariya sɔsɔ nka n'an bɛ jamana ɲini na an bɛ se ka bɛnkan kɛ k'a fɔ nin waati in na a y'aw ka ko nɛmɛ an ka se ka baara dɔ kɛ o de laɲininen don parti politikiw fɛ parti politique dun ka ban n'i ko min bɛ élection ko ɲɛnabɔ k'a ye na o fɛ yen o ye jɛgɛji bɔnnen jakuma tɔ na dɛ an bɛɛ de bɛ taa samaw ka élection ko kuma de bɛ yen olu ka dɔgɔ ye o de ye mais fɛn min kan ka kɛ bi Mali kɔnɔ politiki jɔyɔrɔ sɔrɔ u k'a lajɛ ka dɔ bɔ a la kɛlɛ o kɛlɛ bɛ kɛ députéya nɔfɛ a wari de don sinon ka taa baara kɛ faso ye n'o don foro bɛ yen n bɛ bɔ kuma na yɔrɔ min an filɛ sira min kan nin ye sira in ka ɲi a jɛlen don a tilennen don kibaru bɛ min f'i ye don o don n bɛ segin o kan Mali in bɛ ja hali n'a ma kɛ anw ɲɛna jamana in a bɛ ja hali ni a bɛ kɛ anw kɔ a bɛ ja bi tɛ dɛ maa si ka n'i sigi ko baara min bɛ sen na bi n'i si bɛ yɔrɔ dɔ la k'a fɔ k'i b'i sigi ko k'a tɔnɔ kɔnɔ i bɛ kɛ sɔn de aw ka kɛ a ko ye mun b'a a sira bila ka ɲɛ k'a dilan ka ɲɛ n'o tɛ k'a fɔ ko e bɛ nin kɛ ko ka tila k'o tɔnɔ non i t'i jigi o kan dɛ i mɔdenw n'i denw de bɛ na olu b'a fɔ ko ja maa minnu tɛmɛna an ɲɛ u ye dɔ kɛ koyi wa fana sisan gouvernement a k'a jija an bɛ fɛn damadɔ de ɲini a fɛ maa minnu sigilen don ko gouvernement bɛ baara ɲini ka d'u ma u ka wuli ka taa baara ɲini gouvernement tɛ baara ɲini ka di mɔgɔ ma dɛ sociétés ni entreprises kɛnyɛrɛ ye olu de bɛ baara di mɔgɔ ma gouvernement ka da u la ka musaka d'u ma k'u bila u ka baarakɛdaw créer i n'a fɔ serubilen filɛ ka min ɲɔgɔnna kɛ ka baara di mɔgɔw ma gouvernement ka maa talen n'i y'a ye u b'a fɔ kuma o kuma k'u bɛ ka fonctionnaires sara fonctionnaires man ca koyi fonctionnaires man ca dɛ kɛmɛ sara la hali hali 5 bɔ Mali kɔnɔ an dun bɛ miliyɔn 22 ɲɔgɔn na bi donc ni maa min sigilen ko o tɛ ɲɛ sɛnɛ baara u ka da don o la
wa bi mi me bɛda an fana b'a fu ɲɛna dɛ a ye taa wari ɲini le nerf de la guerre a taa wari ɲini dɛ n'a ka bɛ taa élection na aw ni nbiyati bɛɛ aw ni zangolo t'a la tuguni a tɛ fɛ ka ɲɛbaya ɲɛ na a ye taa wari ɲini yɔrɔ la dɛ ni fakoro de b'a d'a ma a ye taa nɔfɛ dɛ a ka wari bɔ dɛ parce que élection tɛ taa wari kɔ EJ président ko kunu k'u labɛnnen don k'u bɛ se ka baara kɛ hɛ Cissé musaka kɔni élection musaka an bɛɛ b'a bɔ yɔrɔ dɔn a ma nɔgɔn dɛ jamana kow ka ca tilennenya ni danaya ni laadiriya dɔrɔn de bɛ se ka jamana kisi n'o tɛ fosi sɔgɔmada in na an b'a fɛ ka nin fɔ partiw u b'u jo fɛ u y'u ka kɛnɛ ye démocratie kɔni kɔnɔna na maa si tɛ se ko partiw bali n'i yɛrɛ y'u bali yɛrɛ i ye sariya sɔsɔ yɛrɛ kɛ c'est o tɛ se ka bɛn minnu b'a kuma fɔ o t'a dɔn de c'est impossible tɛ se ka kɛ soit a bɛ Mali constitution a b'a fɔ k'a cilen don ka bila kɛrɛfɛ komi cɛ kɛlen don ka min kɛ Niger constitution tɛ yen sisan olu ye constitution ci i ye constitution kɛ cogo cogo ni diɲɛ laban in na anw kɔni fan fɛ bolo fɛ yan démocratie t'a kɔnɔ hali jɔlen don mini minɛ o bɛ to o bɛɛ bɛ taa k'i to nin y'an don ka ye sɔgɔmada in na n'an tora an kɔrɔ n'an balima n'an sinji min na k'u ka hakɛ to nin ye anw ka ko faamuya cogo de ye nin ko in na pour que bɛɛ ka se k'i ta ni bila dɔn minnu b'a la ko jamana ɲɛmɔgɔya b'u bolo doniba b'u kun dɛ walahi san nataw la maliyɛnw u tɛna faamaw lamɛn koyi ji ni sɛnɛ ni foro ni fɛn bɛ jamana min kɔnɔ aw sigilen tubabukan fɔ la hali bi keba k'a daminɛ kangaba ka n'a bila woyowoyanko la a bɛ se ka Bamako ni Mali bɛɛ balo malo la nakɔfɛnw k'a daminɛ Baginda fo Fana fo Faya kɔnɔna na a bɛ se ka kɛ jamana musaka bɛ taa don mun tubabukan fɔ la séminaire atelier prix kiri a tɛ foyi ɲɛ jamana ye minnu b'a labɛn olu de bɛ wari k'u kun nafa foyi tɛ sɔrɔ a la maaw sɛgɛnnen u tɛ ka baara sɔrɔ sociétés ni fɛnw bɛ ɲini ka na talata yɛrɛ tɛ sɔrɔ yɛrɛ walayi o don Musa Alasani taara sociétés lajɛ imprimerie tigiw n ko fo ji bɛ kɔrɔkɔrɔw kan na fo ji bɛ kɔrɔkɔrɔw kan na nin ye an donkan ye an bɛ taa ye fan fɛ an mara yan'u kana na an nɔfɛ ko an ye dɔ fɔ min ti fɔ kunun ko sali fana tɛmɛnen kɔfɛ Bamako CICB la parti politique olu ku welelen no jɛkulu fɛ jɛkulu min n'o kan ka kalata ɲɛnabɔ an ka jamana kɔnɔ n'a bɛ fɔ o ma ko autorité indépendante de gestion des élections n'o ye EJ ye kɛnɛ kan kalo 3 suspension tɛmɛnen kɔfɛ k'u kana sa yaasa baara mun bɛ u bɛ se ka lakurakuraya cogo min baara minnu bɛ se ka sigi sen kan hakilina falen-falen mun bɛ se ka kɛ EJ bolofaraw parti politique jɔyɔrɔ ale ni jɛkulu minnu kan ka sigi EJ yɛrɛ tɔgɔ la n'olu kan ka se ka baara min kɛ fichier électoral baara bɛ cogo di nin bɛɛ lajɛlen maître Mustafa Cissé ni dantigɛli kɛ kununko ka ɲɛfɔli kɛ parti politique ye Sénat kalata bɛna na kɛ cogo di min ye député kalata ye a bɛna na kɛ ni sigiyɔrɔ kɔrɔw ye wa région kura minnu créera olu bɛɛ lajɛlen bɛ a la wa a ko k'a ye kuma mɛn ale bɛ se ka mun kɛ ale bɛ se ka min f'u ɲɛna ale maître Cissé ani EJ olu labɛnnen don u bɛ baara la yaasa kalata ka se ka kɛ nka ɲininkali ni ɲinini tɔ minnu kɛlen filɛ nin ye olu bɛ taa o da faamaw tulo kan faamaw de bɛ se k'a fɔ ayiwa découpage min filɛ nin ye sen na anw Sabu Sirekaw an ma kɛ cercle ye wa anw Bafulabekaw ani yɔrɔ kura minnu kɛra cercle ye ayiwa an bɛ se ka taa kalata la wa ou bien an bɛ dan an ka région kɔnɔntɔn kɔrɔ in configuration de la u ko k'u bɛ taa ninnu ɲininka a la Sénat ka sigili bɛna kɛ cogo di n'o ye wasabulon filanan ye o ko bɛ cogo di anw politique mɔgɔw an b'a fɛ k'a dɔn député kalata ni maire kalata ni fɛn bɛ kɛ cogo di ko k'u ye olu mɛn
olu yɛrɛ bɛ baara kɛ ni gouvernement de ye parti politique ka laɲini olu de bɛ se k'a ladi gouvernement ma yaasa baara bɛ se ka kɛ cogo min maître Musafa Sise kɔni ko min bɛ yen maa caman bɛ yen bi EJ yɛrɛ bolofaraw la olu dɔw bɛ jɔyɔrɔ dɔw bɛ lankolon bɛ yen olu bɛ se ka lafa cogo min ka baaraw kɛ teliya la a ko ko olu kɔni pɛrɛnlen don Sise yanni ale ka kuma ta sabula u ye baara daminɛ min kɛ u ye question de di maaw ma o hukumu kɔnɔna na parti politique minnu bɛ yen n'olu bolo fara ɲɔgɔn kan le 31 mars u y'a jira k'a fɔ ko waleya min bɛ sen na k'olu bɛna na u yɛrɛ sen bɔ nin ko in na k'olu ka maa 11 olu minɛnen don n'olu ma bila fiyewu olu tɛna se ka sigi nin kɛnɛ ɲɔgɔnna kan hali n'o y'a sɔrɔ olu ka laɲini ye k'a fɔ an ka taa kalata la an ka baaraw kɛ an ka se ka min ye ka bɔ nin ko in kɔnɔna na u ka tɔn ɲɛmaa minnu tun bɛ yen Keba Jalo ale y'a maa dɔw kumakan ta an ka jɛ k'olu lamɛn. Ne tɔgɔ ye Madame Kulubali Aminata Sangare ne parti ADPM dangan sabanan ye baro in tala baro in ti ko kura ye baro in ye kɔrɔlen an bolo o ye bonya ye EJ y'an wele an nana bonya la ka na u ka invitation répondre mais an bɛ fɛ aussi k'a fɔ mɔgɔw ye ko bi an camarades politiques dont des leaders de premier plan minnu bɛ kaso la u bɛ kaso la mun na parce que u y'a ɲini jamana bɛ difficulté min kɔnɔ an ka se ka bɔ kɔnɔ an ka segin ordre constitutionnel la o de kɔnɔ an y'an retrouver o réunion de kɔnɔ u minɛla ka t'u datugu kaso la an minnu y'u teriw ye u jɛɲɔgɔnw a tɛ se ka faamu cogo si ko an k'u to kaso kɔnɔ ka o activité kelen entreprendre o kɔfɛ c'est pourquoi an y'a ɲini EJ fɛ k'a ɲini partis bɛɛ lajɛlen fɛ an ka jɛ k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma pour que nos camarades puissent sortir et qu'ensemble on puisse continuer le processus. Vraiment merci. Au nom d'une cinquantaine de partis politiques, plus d'une cinquantaine de partis politiques du Mali, anciens et nouveaux, membres de la déclaration commune du 31 mars, nous sollicitons de la part de l'EJ et des partis politiques frères et actions politiques sœurs de demander aux autorités d'abandonner leurs poursuites contre nos 11 camarades politiques détenus injustement, sans la participation desquels ce type de cadre de concertation politique ne serait pas suffisamment inclusif. Aussi, nous avons l'obligation morale de suspendre notre participation à cette rencontre-ci et aux rencontres pareilles à venir, tant que ces 11 camarades politiques n'auront pas recouvré leur liberté. Voilà le message que j'ai passé. Merci beaucoup. Voilà, merci. Min ye parti politique ye ni y'u ka laseli ye u y'a jira k'a fɔ u kɔni u bɛna dɛmɛ ɲini parti politique wɛrɛw fɛ yaasa olu ka maa 11 bɛ kaso la olu bɛ se ka bɔ cogo min kɛnɛ k'a ye nun Togo ale fana tun bɛ yen a ye min fɔ an ka jɛ k'o lamɛn. An bɛ se ka baara in kɛ cogo min n'a ye jateminɛ kɛ nin ye kalo damani ye an bɔra a bɛ fɔ min ma parti politique bɛɛ ka baara tun jɔlen don ministère de l'administration territoriale tun bɔra ka communiqué dɔ kɛ k'an ka baara bɛ jɔ o baara min jɔlen don nin tile filanin na conseil des ministres min tɛmɛnen o ye hakilina dɔw ta k'a fɔ ko baaraw bɛ se ka tɛmɛ an ka taa n'an ka baaraw ye o kɔnɔna na aw dalen b'a la aussi k'a fɔ ko gɛlɛya dɔw kɛra parti politique ɲɛmaa dɔw minɛlen don nin waati in kɔnɔ hakilina dɔw kɛlɛli la an ka dɔn ani ye ko cogo la dɔ kɛ cogo la an ka dɔn gɛlɛya dɔw b'a kɔnɔna na an welela parce que bɛɛ nana bi hakilina min tun b'an na k'a fɔ k'an bɛna lajɛ baara min bɛna kɛ n'i welela ni maa y'i wele i bɛna lamɛn min bɛ bɔ a kɔnɔ kan dɔn i bɛ sɔrɔ ka bɔ a kalama aw yɛrɛ y'a ye ne yɛrɛ question kumana ka hakilina dɔ fɔ an ko bi gɛlɛya min bɛ yen maliyɛnw bɛ fɛ ka min dɔn élection bɛna kɛ waati jumɛn bi gɛlɛya min bɛ yen hakilina jumɛn de bɛ se ka kɛ ni jamanadenw bɛ o yɛrɛ sɔrɔ n ka taa kow na hakilina jumɛn bɛ yen élection min kan ka kɛ a bɛna kɛ waati jumɛn parce que maliyɛn bɛɛ b'o de kɔnɔna na aw natɔla aw journalistes ka taa bɛɛ tun b'o de kɔnɔna k'a fɔ ko solution bɛ bɔ a la donc an ko ma EJ nana a y'a hakilinataw fɔ a sigicogo ɲumanw ordinateurs sigila bureau kuraw dira u ma baaraw bɛɛ kɛra mais kuma kɔnɔna na i b'a dɔn k'a fɔ ko pɛrɛnlen don o kuma ye o dɔrɔn n ka taa ko pɛrɛnlen don sisan a tɔ tora a ka fɔ ko so bɛna boli waati min ka taa o pɛrɛnlen don o kɔnɔna na donc kuma b'o de yira c'est pour ça la n ye question posé kun ko an bɛ fɛ ka min dɔn waati jumɛn an bɛna taa élection na baara jumɛnw de kan ka kɛ ka taa élection na fɛn damani y'a jɛ parce que n'an bɛna taa élection na a bɛ fɔ min ma ko loi organique ye jumɛn ye min b'a to sariya bolo min bɛna ta assemblée la n'o a bɛ fɔ ma CNT la
pour k'a dɔn k'a fɔ député joli de kan ka kɛ Mali la o député joli in kɔnɔna na député kan ka ta yɔrɔ jumɛn ni yɔrɔ jumɛn sénateur joli kan ka kɛ Mali kɔnɔna na mais jusqu'à présent an bɛ yɔrɔ min o sariya bolo ma sɔrɔ n y'a yira la k'a fɔ n'i y'a ye ko Ibrahim Boubacar Keïta ka fanga ye gɛlɛya sɔrɔ Mali kɔnɔ élection min kɛra élection kɛcogo jugu o de nana nin gɛlɛya ye parce que maintenant sa ninnu nana ka yɔrɔ dɔw tigɛ ka yɔrɔ dɔw di dɔw ma ka yɔrɔ dɔw bɔ a la cogoya dɔ la o de nana ni murutili jama fanga dali ye min y'a to fanga binna donc o kana miiri o ka an ka bɔ an kunna k'a fɔ transition ka bila kunna k'a fɔ gɛlɛyaba min kɛra Mali kɔnɔ élection ko don donc o élection ko tulonkɛ ko t'a la maliyɛn bɛɛ sigilen aussi maliyɛn caman b'a miiri k'a fɔ ni élection kɛra gɛlɛya min b'an kan a gɛlɛya caman bɛ bɔ yen donc mɔgɔ sigilen don parce que bi dun ka fa sabatili gɛlɛya b'a kɔnɔ an yɛrɛ kuma ninnu fɔli hali politique mɔgɔw ka kuma ta o gɛlɛya dɔw b'a kɔnɔ ni nin élection bɛ kɛra ka ban ka taa ko o ko bɛ kɛra tan ka taa a bɛɛ bɛ bi parce que min don ni politique mɔgɔw nana assemblée kɔnɔ o nana sénateur kɔnɔ loi min bɛ yen n'a talen don hali ka bere kɛ ka taa aw kungo kɔnɔ a caman bɛ bɔ yen parce que min don an tɛna jɛn en tant que homme politique fɛn dɔw ka kɛ ka taa la liberté la démocratie ko kuma min fɔra pour que démocratie ka se ka taa ɲɛ donc an y'o kuma de bakuruba ci k'a fɔ a ye k'a fɔ maliyɛnw sigilen don a k'a fɔ an ye an bɛ taa élection na waati jumɛn mais kuma kɔnɔna na a ye ne jaabi cogo min a y'a yira k'a fɔ olu kɔni pɛrɛlen don olu pɛrɛlen don donc pɛrɛlen don a tɔ ye mun ye sisan an bɛ gouvernement kɔnɔ o y'a fɔ léger report o léger report nin ka taa donc an tora o la an ka taa ko report yɛrɛ donc o report an bɛna bɔ o kan na cogo jumɛn pour que se ka solution sɔrɔ an sigilen b'o de ka o kɔnɔ mais an y'o de fɔ il faut k'an ka sigi ka kuma n'an bɔra yan parti politique aussi ministère de l'administration territoriale ka an wele o k'a fɔ an ye min bɛ yen et en même temps je profite de votre antenne k'a fɔ n'an bɛ fɛ jamana ka ba ka sigi bi politique mɔgɔ o mɔgɔ minɛlen don mɔgɔ o mɔgɔ minɛlen don politique kuma kan mɔgɔ o mɔgɔ minɛlen don k'a y'a ka kuma de fɔ k'a daminɛ bɛn ninnu na fo kana se bi an ka solution sɔrɔ o ka bila pour an ka sigi an ka kuma parce que a bɛ fɔ tubabukan na on est obligé de s'unir ou de périr soit an bɛ fara ɲɔgɔn kan soit an bɛɛ ka maaya bɛ ban donc an b'o de kɛnɛ kan bi donc an nana k'o de ɲɛf'u ye donc n'o hakilina min bɔra o la n t'a dɔn ni question wɛrɛ b'aw bolo ne b'aw ka bila la. Ayiwa nin tun ye Nuntogo mankan ye an b'a fɔ sa n ko min ye parti politique tɔ minnu bɛ ni kibaru y'olu ka kumakan ta n'Ala sɔnna ma wula fɛ an na olu kumakan tɛmɛ aw ka se ka faamuyali sɔrɔ o la san ale ye tiɲɛni kɛ Bafulabe mara la kunun na siniko sanba min nana a n'a fiɲɛ npogotiginin dɔ ale tun bɛ Jubedadakaw fɛ yen Mayina sira la waleya in kɛra nin kalo in tile 12 min den fitinin kɔni a bɛ san 6 la san fiɲɛ ko kɔni y'a ta ka taa n'ale ye u taara su sɔrɔ maa minnu bɛ yen n'olu ye degun sɔrɔ nin ko in kɔnɔna na sa dugudenw yɛrɛ tun y'a lajɛ k'u bɛ dɛmɛ don u ma nka olu yɛrɛ fana tun bɛ so minnu kɔnɔ olu fana tun man ɲi kosɛbɛ san ye o sow fana tɔliw ta ka taa ni u ye min ye nin sanba na in ye dugu ɲɛmaaw y'a yira sa k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen k'i ka gwa lajɛ k'i ka so sanfɛlaw lajɛ i ka so dilan cogo yaasa k'a dɔn k'a fɔ ko a ka ɲi min ye baara in ye u y'a yira k'a fɔ sa ko samiya kɔni ji tɔ bɛ hali bi o hukumu kɔnɔna na minnu sigiyɔrɔ man ɲi k'u k'a lajɛ sa ka fɛɛrɛ tigɛ Mali kɔnɔna na min ye tunɔkantuma ye o sɔrɔli ka t'o ɲɛfɔ tribunal de commerce la k'o bɛna kɛ diyagoya ye présidente min bɛ tribunal de commerce kunna ale y'o ɲɛfɔ juraw ye ale ni kɛnyɛrɛye tigilamaw lajɛ senfɛ lajɛ min n'o kɛra chambre de commerce la kunungo baara in bɛ tali kɛ sa jura minnu bɛ an ka jamana kɔnɔ olu ni gouvernement bɛ se cogo min na ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ yaasa min ye u ka sɔrɔ olu bɛ se ka dɔn cogo min ɲɛfɔli n'o ye ka t'i ka tunɔkantuma k'o ɲɛfɔ k'o kan ka kɛ baara ni baarakɛyɔrɔw olu taabolo ɲuman ye présidente min bɛ tribunal de commerce kunna Bamako ni o ye Kanku Sangare n'a bɛ jaralakaw ka sigi la a ko ko waleya in kɛ kun ye ko ka dunko juguya ni yuruguyurugu kɛlɛ maa minnu bɛ bin n'u kɛlen don ka taa bamanci wɛrɛ ni ɲugawale kɛbagaw ka wariw ta ka na walima ka na ni wari wɛrɛw ye ka na olu don an ka musakaw kɔnɔna na k'a bɛ kɛ ka olu sɛgɛsɛgɛ min ye présidente ye a ko ko maa o maa n'i ye cakɛda dayɛlɛ Mali kɔnɔ bi i k'i jija i ka tunɔkantuma a tɔw bɛɛ lajɛlen i ka se ka o ɲɛfɔ maaw k'a faamu cogo min sɛbɛn min bɛ kɛrɛnkɛrɛnnen don sa n'o o ye registre de commerce ye ani i ka immatriculation ko o sɛbɛn ko a b'a to i bɛ se ka o sɔrɔ cogo ɲuman na min ye juraw ye n'olu tun bɛ kɛnɛ kan ale ni an ka jamana jagokɛlabaw
u y'a yira k'a fɔ ko waleya in kɔni jaru ye ko nka ko fo ɲɛfɔli ka kɛ a la Elhadji Firun ale tun bɛ yen min ye Asan Keyita n'ale bɛ Senbaralakaw ka sigi la ale fana tun bɛ ko in kɛnɛ kan u ko ko nin waati in kɔni na ko kunnafoni ma di ko sɛbɛn caman bɛ yen gouvernement b'u ta ko nka ko kunnafoni tɛ di a ko la ko a lawaleyali olu tɛna se ka ban o ma sabula jamana sariya don nka waati ka di u ma u fana ka taa ɲɛfɔli kɛ u ka tɔndenw ye u bɛ se ka faamuyali kɛ a ko la cogo min na yanni min ye jamana ɲɛmaaw ye u ka wuli k'a fɔ k'u bɛ taa kanini kɛ Elhadji Firun ale y'a yira k'a fɔ k'a bɛ jamana ɲɛmaaw fo ni waleya in tali la ko ale yɛrɛ y'a mɛn bi de koyi ko ni bi tɛ k'ale tun t'a dɔn k'a fɔ ko nin yɛrɛ bɛ yɛrɛ k'olu dun ye cakɛda batigiw ye u bɛ sɔrɔ baara kɛ u ka musakaw n'u ka kow bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ jamana in kɔnɔ yan kalo o kalo don wa san kɔnɔ siɲɛ don wa k'olu kɔni bɛ se ka jɛ ni o ye min ye Asan Keyita ye n'ale bɛ Senbaralakaw ka sigi la a ko k'a ko ka gɛlɛ dɛ ko f'u k'a to min ye jagokɛlaw ye a ka ɲɛfɔ u ye ɲɛfɔ cogo la u bɛ se k'a faamu cogo min fɛɛrɛ minnu sigilen don gouvernement fɛ o fɛɛrɛw ye tiɲɛ ye wari nacogo ni wari baara cogo sugu kɔnɔnaw la o dɔnniya bɛ olu de la n'u ma waati di ɲɛfɔli ka kɛ ka bali k'a fɔ ko k'a daminɛ bi la ko ka taa se don min ma Basan ko o bɛ gɛlɛya kosɛbɛ perezidanti ko k'u ka bɛnkan ɲini yaasa furugufurugu kana ye nin ko in na sariya don a tɛ se ka lajɔ tuguni bon bɛrɛ t'anw bolo dɛ perezidanti i yɛrɛ bɛ se ka na yan ta jate sariya ye sariya ye nka ni min ma ɲɛfɔ maaw ye a tɛ faamu dɛ Kajolokaw fɛ yen yirituru bɛ sen na ba 70 k'u bɛna o yiri de turu yiri ba 70 u ka sigidaw bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na min ye Zofɔrɛ maaw ye olu taara ye u y'a yira sa k'a fɔ ko yiri ba 70 in kɔni k'olu nalen don ka ban baara kan ka kɛ cogo min na sa yɔrɔ minnu na dɔgɔkun kɔnɔna na o dantigɛli baaraw bɛ sen na u y'a yira k'a fɔ sa ko min ye nin fɛɛrɛ kura ninnu ye k'a kɛ kun ye sa waati yɛlɛma kɔlɔlɔ olu bɛ se ka dɔgɔya cogo min ko yirituru maire y'a yira k'a fɔ ko ɲinan ko jagoya don bɛɛ ma dɛ hali ni yiri t'i bolo olu na yiri d'i ma ko wa ko maa o maa Kajolo kɔnɔ n'i bɛ taa furu kɔni kɛ n'i ye furu siri i bɛ yiri turu aw bɛ n'aw mara si cogo di on sont partis comme ça la ko ni maa mun nana n'i ma farati i ka témoin n'i ka fa bɛɛ bɛ yiri turu n'i ma turu Kajolo préfet bɛ maa da i kan ka taa a ka so a bɛ taa turu Conseil national de la jeunesse n'o ye CNJ ye ale baaraw Kayikaw fɛ ani Gawo ko ɲɛmaaw sɔrɔla min ye Abdul Baki Ture ye ale kɔni taara sibiridon Gawokaw fɛ k'ale kɛ ɲɛmaa ye yen kɛlɛ ni wɔyɔma ye Gawo ta la basigi ni lafiya ale kɔnɔna na o kɛlen o de fana kɛra Kayikaw fana fɛ yen olu y'u wasa don Adama Sangare la ayiwa monsieur le maire ko tɛ dɛ u y'o ta k'o sigi k'o bila u ka ɲɛmaaya kunna sibiri tɛmɛnen Adama ale ka bureau ye maa 21 san 3 kalifa o kɛlen no ala nin ko in na APDP ale bɛ wuli ka jɔ la nin waati in na ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye ɲɛfɔli minnu senfɛ sa a bɛ ka baara minnu kɛ ka tɛgɛnɔ bila sɛbɛnw kɛ o tile o tɛmɛnen kɔfɛ min ye API Mali tɛmɛnen kɔfɛ kunungo min ye APDP ɲɛmaaba n'o ye professeur Mahamudu Samaseku ye a n'a ka tɔn maaw o tun bɛ CNPM na n'o ye Conseil national du patronat ye baara kɛra bɛnkan sɛbɛn ye bɛnkan sɛbɛn min na to nin waati na APDP ale ka doni bɛ nɔgɔya sociétés ni entreprises kɔnɔna ka baara kɛ u y'a yira fana k'a fɔ ko ɲɛfɔli na kɛ n'o ye sensibilisation ye yaasa baaraw bɛ se ka kɛ cogo min na ka ɲɛ APDP ɲɛmaa n'o ye professeur Mahamudu Samaseku ye a ye min fɔ kɛnɛ ka ye an ka jɛ ka o lamɛn. O ye Mahamudu Samaseku ne cɛkɛda a bɛ fɔ min ma APDP min bɛ yan adamadenw ka buguna sɛbɛn ani tɔgɔla sɛbɛnw o sariya labatoli ne y'o ɲɛmaa ye ni bɛnkan sɛbɛn hakilina min nana ye o ye hakilina ɲuman ye sabula Conseil national du patronat du Mali o ye jamana kɛnyɛrɛ ye u ka ɲɛmaaw olu ka jɛkulu de don jamana sɔrɔ fanba b'olu de bolo n'i ko adamadenw buguna sɛbɛn adamadenw tɔgɔla sɛbɛn olu yɛrɛ u bɛ partenaire b'u bolo u bɛ contrat signé baarakɛlaw b'u bolo ani fana u ka cɛkɛdaw kɔnɔ système b'u bolo a fɔ ma informatique
donc an bɛɛ o bɛɛ lajɛlen kɔlɔsili o hakɛ lakɔlɔsili de la donc ni fɛn labɛn ni bɛnkan ye an bɛ ɲɔgɔn bolo di ɲɔgɔn ma ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka olu ka jɛkulu mɔgɔw k'u ladɔnniya an ka sigida ka fɔ cogo di an ka baarakɛyɔrɔ a bɛ yan kun min kama pour que an bolo di ɲɔgɔn ma k'u olu dɛmɛ ka anw yɛrɛ dɛmɛ an ka baara la an bɛ sensibilisation na sariya labatoli la ani fɛn wɛrɛ caman sabula an b'u fo kosɛbɛ u ka ɲɛma n'o ye Bali ye an bɛnna don min o don bɛ ale de proposition kan a ma hali kalo kelen bɔ an ye nin partenariat signé donc an b'u fo kosɛbɛ sabula o b'a yira k'a fɔ k'u y'a faamuya u bɛ fɛ an ka bolo di ɲɔgɔn ma pour que ka an ka bɛn kosɛbɛ ka jamana in taa ɲɛ bɛɛ tɛ ni bɛnkan sɛbɛn i b'a sɔrɔ an bɛ baara kɛ waati san 3 généralement o san 3 kɔfɛ an b'a lajɛ est ce que an bɛnna min kan an y'a labato wa mun ɲɛna mun ma ɲɛ est ce que an kan ka lajɔ wa an ka taa ɲɛfɛ wa voilà mais an hakili la a bɛ ɲa a laɲini ye parce que an ka cakɛda in dɔnnen tɛ a créera jamana y'a sigi sen kan depuis san 2013 n y'a san 10 ye san wɛrɛ b'a kɛ san 10 ye mars kalo nka a donnen tɛ kosɛbɛ jamanadenw fɛ a dannen tɛ cakɛdaw fɛ an de ka baara ye k'a lakodɔn wa ka sariya fana ka kɛ ka lakodɔn dɔrɔn tɛ dɛ jamana ka laɲini ye min ye adamaden bugula sɛbɛn tɔgɔla sɛbɛn pour que o ka labato sariya kɔnɔ donc c'est important que an yɛrɛ k'an déplacer ka taa k'an lakodɔn ka ɲɛfɔ cakɛdaw ye ka an ka bɛnkanw kɛ pour que jamana y'an sigi laɲini min kama jamana ka sago sɔrɔ a dabɔra minnu kama k'u sago sɔrɔ wa cakɛda bɛɛ k'i sago sɔrɔ a la hakilina ɲuman de don. ye professeur Mamudu Samasehu ye APDP ɲɛmaaba an bɛ foli ta ka ɲɛsin APDP baarakɛla bɛɛ lajɛlen ma Ismaël ale ni Yɔrɔ ka taa se Aïdara ma ani Segal Bedi ale ni Aba Watara min ye baarakɛla tɔw bɛɛ lajɛlen ye sa an b'u fɔ protocole Touré ani chef de cabinet k'an ka foli bɛ se u bɛɛ lajɛlen ma APDP ale kɔnɔna Keba ja k'an yɛrɛ kan ka taa nɔgɔ sɛbɛn koyi hali ni page Facebook b'i wele i bɛ t'i tɔgɔ sɛbɛn a bɛ sara kana taa ye k'i bɛ ne dɔn dɛ i bɛ taa wari de sara n'i bɛ video sigi sa i ka so n'i m'a f'u ye n'olu y'a ye u b'i minɛ i bɛ wari sara video de surveillance i bɛ fɛn fɛn kɛ bɔlɔlɔ sanfɛ f'i k'i sara olu de la an bɛna baro kɛ yan peut-être an bɛ sɔn ka Aïdara wele sibiri ou bien alamisa su yɛrɛ parce que policiers fana b'an nɔfɛ u bɛ fɛ ka na ɲɛfɔli kɛ sɔngɔko la circulation na u bɛ fɛ ka na ɲɛfɔli kɛ polisi kɛlen militaire ye u bɛ fɛ ka na ɲɛfɔli kɛ policier yɛrɛ bɛ ka taga sira min fɛ bi mɔgɔw bɛ fɛn minnu caman fɔ ani olu yɛrɛ ka direction ba bɛ ka baara kɛ cogo min an bɛna na n'olu fana ye ka n'u sigi yaasa u ka se ka mɔgɔw la faamuya ko ninnu bɛɛ lajɛlen na yaasa dɔ ka bɔ jalaki la kɔkan kibaruya kelen min b'an bolo yan bi Burkina Faso olu ka douanelakaw ye sefa wari miliyari 7 fo bi ye u y'o de minɛ waleya in kɔni ko a bɔra u dafɛ dugu dɔ la douane maaw y'a yira k'a fɔ ko olu bɛ sɛgɛsɛgɛli la u tɛ se ka fɛn fɔ nka wari a bɛɛ fo bi ye waleya in kɔni kɛra nin y'a dɔgɔkun kelen ye a y'a to sa min ye gendarme minnu bɛ yen ani ni Mali taw u ka wulikajɔw kɔnɔna na AES jamanaw ka baara la u sera k'u tɛgɛ da nin wariba in kan ko nin ye a siɲɛ 3nan de ye nin waleya ɲɔgɔnna bɛ ta ka ɲɛsin AES jamanaw ma farikolo ɲɛnajɛko ta nasira la sa Mali degemisɛnnin minnu bɛ Jeux olympiques la Faransi olu kan ka u ka badenya ndolantan kɛ nin kalo in tile 19 nka min ye Mamadu Lamini Ba ye ko ale kun taara équipe in na nka halisa a bɛ Bamakɔ yan ko visa min kan ka ɲini ka d'a ma ka taa Faransi k'o de ma se ka sɔrɔ an ye kibaruya min sɔrɔ fédération mɔgɔ dɔw kɔrɔ u y'a yira k'a fɔ sa ko min ye Mamadu Ba in ye ko visa Schengen k'o tɛ se ka d'ale ma ko fo san 5 ɲininkali tɔw kɔfɛ ko u tɛ se ka u da don o la ka tɛmɛ o kan k'u ye visa demande kɛ min kɛra k'u jaabi o y'o de ye ale interdit don espace Schengen na i b'a dɔn k'a fɔ ko Union européenne jamanaw ka visa de ye Schengen ye sisan n'o kɔni b'i bolo hali ni Faransi k'i tɛ don a fɛ yen ni Espagne y'a d'i ma i bɛ don ni Belgique y'a d'i ma i bɛ don Paris yɛrɛ ni Bruxelles cɛ yɔrɔ bɛɛ b'o da dɔn o ye heure 1 de ye train na
donc o ko bɛ ten baara mun bɛ sen na sa min ye ka siraba dilan siraba min bɛ bɔ Grand Hôtel da la ka taa nin waati in na furancɛla fanga ɲɛma ale bɛ ka taa o kunfɔlɔ kɛ yaasa baara bɛ se ka kɛ cogo min na o baara hukumu kɔnɔna na sa minisiri min bɛ donibata kow kunna ale ni sojɔw a y'a yira k'a fɔ ko u b'a da maaw bɛɛ lajɛlen tulo kan ko min ye siraba min ye n'a bɛ fɔ a ma ko route nationale 27 Bamako Kulukoro ko o baara min kan ka kɛ bi o hukumu kɔnɔna na sa ko min ye yɔrɔ dɔ bɛ yen k'olu bɛna datugu a bɛ fɔ min ma sa ko Rival Honen ni o bɛ tali kɛ Grand Hôtel da la ka taa tɛmɛ Gabriel Touré la sa k'u bɛna o datugu nin kalo in a fɔ a datugura Surɔsa kɛ ko nin de tun tɛ wa k'u y'a datugu yaasa baara mun bɛ sen na olu bɛ se ka kɛ cogo min ko n'a datugura kabini sɔgɔma sa kunun 22h k'a bɛ dayɛlɛ bi nɛgɛ kanɲɛ 16 yaasa mɔgɔ bɛ se ka baara kɛ cogo min ko sabula min ye jamanakuntigi ye ale kan ka taa baara la yen fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛlen don yaasa mɔgɔ bɛ se ka baara kɛ cogo min na an ka sɔgɔmada in na kuma fanba min ye sɔrasi dɔ ye ale furumuso n'o tun bɛ kɔnɔma kun n'o bɛ kalo 7 la ko sɔrasi muso min ye a sinamuso ye k'o y'a kantigɛ waleya in kɛra Bagindakaw fɛ yen dɔgɔkun tɛmɛnen kilomɛtiri damadɔ Bamako ale bɔda la ka taa Segu sira fanfɛla la maaw bɛ k'u yɛrɛ ɲininka nin ko in sera ka kɛ cogo di min ye maa min ye ni ale fatura n'ale kantigɛra ale ye sɔrasi ye min bɛ baara kɛ génie militaire kɔnɔna na a kun lajɔlen don kalo 7 nka min y'a sinamuso ye o bɛ baara kɛ garde nationale la o fana ye sɔrasi ye o cɛ yɛrɛ fana ye sɔrasi ye o fana ye garde nationale ye ko waleya min kɛra ninnu ka du kɔnɔ k'a binna maa caman da kan sabula min ye sinamuso in ye ale ka kɔnɔmaya ko ani densɔrɔbaliya min tun bɛ yen ko o na kɛ nin ko in bɛɛ lajɛlen kun ye ko waati caman furu kɛlen kɔfɛ muso fɔlɔ talen min ye kamalen ye n'o ye sɔrasikɛ ye ale y'a ye k'a fɔ ko a tɛ ka den sɔrɔ kɔni an ka laada la an b'a da ala kun an b'a fɔ ko densɔrɔbaliya n k'o bɔra ala yɔrɔ an bɛ dugawu kɛ ko ala k'a to furumuso a ka se ka den sɔrɔ u tora ten de cɛ y'a to o de la sa k'a fɔ ko ko fɔ ale ka muso filanan ta koyi a ye muso filanan ta o de ye garde nationale in ye ka na fara nka o muso min taara o ye den 2 d'a ma kɛlɛ yɛrɛ kun filɛ nin ye koyi sinamuso in ale min kɛra muso filanan ye ale de ye den 2 sɔrɔ u 2 bɛɛ lajɛlen dun ye finitigiw ye génie ni garde nationale cɛ yɛrɛ furukɛ yɛrɛ ye garde nationale maa ye ko min ye kɔnɔmaya in ye o de nana kɛ sa ko in bɛɛ lajɛlen kun ye koyi sabula dɔ in fana ko ale fana a fana lajɔra o ala ye siri tigɛ sa o min kɛra sa o na kɛ bɛnbaliya in kunba ye n'o nana kɛ fadenya ye sa ko a tɛ dabila u ka du kɔnɔna na fiyewu don o don mankan waleya in a nana to sa tuma misɛnnin kɔni bɛ sɔrasikɛ ka du kɔnɔ a fɔ sɔrasiw ka du sa kɛ ninnu bɛ sɔrasi ye wa ko o de senfɛ waleya in kɛlen min ye kamalen ale nana sɔrɔ a muso kelen ye kelen ta k'o ba dɛmɛ dasi kɔnɔ min bɛ kalo 7 la a y'o bisi ka sɔrɔ ka muso k'a kun tigɛ kamalen welela ani biribiri nana ka bɔ dugu kɔnɔ a nana o y'a sɔrɔ kɔni furumuso ye o kun tigɛra min ye dugudenw ye olu yɛrɛ bɛ maaw tara sa brigade min bɛ yen n'o bɛ gendarmerie tɔgɔla Baginakaw fɛ yen olu ye sɛgɛsɛgɛli boloda dugudenw maaw talen don nin ko in na yan'a ka ɲɛdɔn fɛn sugu bɛɛ fɔra zone donna ye nin tɛ se ka kɛ tan cogo la maa bɛɛ y'i ta fɔ nka nin waati in na muso min ye kantigɛli kɛ ale bɛ bolikaw fɛ yen sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na yaasa ka se k'a dɔn nka min ye Bagindakaw ye ale ni maa minnu ye nin ko in jateminɛ sɔrɔdasi minnu bɛ yen n'olu ye maaw sigiɲɔgɔn ye ni hakilila bɛ tigɛ ko kuma tɛ furumuso 2 sɔrɔdasi cɛ sɔrɔdasi an yɛrɛ ka gwaw n'an ka balimayaw n'an ka sinjiyaw taabolo ani sɔrɔdasiw ka ɲɛmaw ko an bɛɛ kan k'an yɛrɛ ɲininka nin ko in na dɛ k'an ka nin sɛgɛsɛgɛ k'a ko kɛ ni hakili ye ko nɔn tɛ ko tiɲɛni wɛrɛ bɛ se ka bɔ a ko kɔnɔna na nin ye sɛbɛn ye
min ye kojugu kɛlɛba ale y'a ci an ma sɔgɔmada in na bamananden Isaka Kulubali k'an b'a fo ko k'a waleɲuman dɔn cɛsiri ni timinandiya la ni na dan sigi sɔgɔmada in na t'a la yani ne yɛrɛ fana k'a lajɛ ya ka dɔ bila ka taa Segu a sen na Amara ko baara ko a ɲɛna i Keyita Keba Jalo k'i yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn fila fɔlɔ min nɔnɔ t'a bolo an bɛ fɔ Ala k'i garisigɛ don misi wɛrɛ dɔ la Asura Ala k'a timɛ ko ɲuman da ni silamɛ bɛɛ lajɛlen ma minnu bɛ sun na Ala k'u ka dugawu bɛɛ lajɛlen minɛ bato minnu bɛna kɛ Asura in kɔnɔ Ala k'a bɛɛ lajɛlen minɛ n'Ala sɔnna a ma an na ɲɔgɔn sɔrɔ nɛgɛ kanɲɛ 18 n'Ala ma ko wɛrɛ kɛ kibaruya kura minnu mana sɔrɔ ka olu da aw tulo kan a k'an bɛn waati wɛrɛ